Balima o anyo kuma aywa malion ala sago aw sago ko do be dugula message alerte de do an karamo aidara ani an la président no maréchal Assimi bié samedi 5 novembre 2022 président Assimi ala ka baraka do ga fangala aidara an karamo aidara ye kuma mun fo billahi jodi do président Assimi ambiladi halibi ini mamunu ye kelen ke ɲɔgɔn fɛ force de changement baara kɛ n'u ye fili baden de bɛ an bɛna fili kelen yira u la maliyɛnw aw bɛ n seere ye hali bi ala ka to an bɛ ka ladilikan fɔ an ka fanga mɔgɔw ka mɛn aw n'an ka jɛ an ka namɛ ɲɔgɔn fɛ. ko caman de kɛra yɛlɛmɛ in kɔnɔ u ye papiye caman yɛlɛmɛ ka mɔgɔw ta ta ka bila baaraw la u ɲinɛna silamɛw kɔ conseil in na tuguni a fɔra ko ka députéw di fɛn tɛ ko la ko conseil ye mɔgɔ 3 de tɔgɔ di u yɛrɛ ko ten ko ka mɔgɔ 3 di mais u ye député bɛɛ ta CNT la k'a ban silamɛ kelen ma ta o la n fɛ Mali fanga k'a dɔn ne bi au conseil présidentiel de la bi mais u k'a dɔn an kan jamana ka lafiya olu yɛrɛ ka lafiya mais u k'u ɲɛ yɛlɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ a fɛn o fɛn kɛra n'a fɔra ko mɔgɔ ma di silamɛw ma an bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn sabali k'a ko da ye pewu hali ni min kɛra k'a fɔ ko silamɛw ka mɔgɔ 3 di k'u bi député dɔ di silamɛw ma a mɔgɔ 3 dira u ma maa kelen ta mais an sigira k'u ka sabali u kana mankan kɛ u kana foyi kɛ an mɔgɔ bɛ min na bi jamana sumalen don mais an ka tiɲɛ fɔ fanga ye n'i y'i pan silamɛw kunna i bɛ segin. Assimi nin tɛ siɲɛ ɲuman ye ni mɔgɔ dɔ kɛni bɛ k'i ladi parce que i b'a dɔn mɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ an yɛrɛ camarades dɔw b'o la a taara kuma fɔ a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ vous savez bɛɛ bɛ ka wuli tile 2 na bɛɛ frustrelen don ne Segu Tunkara i ye Assimi kanubaga ye ni ne ma bɔ ka tiɲɛ fɔ Assimi ɲɛna walasa solution bɛ se ka sɔrɔ problème na ni ne tugura Assimi kɔ parce que a ye place dɔ di yan ou bien a bɛ ka nin kɛ n ye o kɔrɔ ne ye Assimi janfa ne ye Mali janfa ka Ala janfa ka kira janfa ne ye Tunkaraden halala di ne bɛ tugu adamaden bɛɛ kɔ tiɲɛ de kan o ni erreur de Mali fangama caman bin duguma i bɛ taa sɔrɔ san nɔ nafikinin dɔw bɛ président kɛrɛfɛla ninnu na o bɛ taa fɔ i m'a ye Hayidara taara aw la gosi Hayidara nin fana mais Hayidara bɛ tiɲɛ a bɛ ka tiɲɛ de fɔ Hayidara Ala ka barika dɔw la Assimi président Assimi ne bɛ kuma kelen dɔrɔn de f'i ɲɛna i ma Hayidara ka amsardini ye o ni Hayidara bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ka ca san 30 ye Assimi m'o sɛgɛrɛ ni f'i ɲɛna bi Hayidara bɛ taa diɲɛ yɔrɔ la a bɛ amsar mɔgɔw fo o ye wale ɲuman dɔn de o ye gasi de mama ni tɛ gasi dɔn i ka côté laban mama ni tɛ adamaden wale ɲuman dɔn i ka côté laban ma fɔ n y'o ye dɛ mais i kɛrɛfɛ alanturu caman bɛ yen nɔ fɛn caman bɛ ka kɛ ne kun commence ka kuma fɔ wagati dɔ la u ko Segu bɛ fɛ ka na ni bɛnbaliya de ye mais n t'a dalen kɛnɛ kan k'u taara Hayidara nɔfɛ de ko ka mɔgɔ 3 di k'u b'o don CNT la u m'o mɔgɔ 3 ta mais u ye mɔgɔ dɔw ta u ye fɛn maintenant da don détail caman na quoi bon nin ye jigilatigɛ de mɔgɔ mɔgɔ ni adamadenw jigilatigɛ Ala b'i jigilatigɛ Hayidara wele a ka solution dɔ sɔrɔ nin na Hayidara ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ de aw ka mɔgɔ dɔ de Hayidara wele n t'a dɔn mɔgɔ min Hayidara wele dɛ wala nin ma ɲɛ bon nin de kɛra jɛkulu caman na nin de frustration bɛ yen bon maa o maa n'i tɛ gasi dɔn i ka ko ye waati ni n'a tɛ laban i ma Hayidara tila hali ni Hayidara ko sini ko amsar mɔgɔw ka taga 26 mars bɛ fa parce que a y'a wasa don a ka mɔgɔw la de Hayidara ye amsar ta ka kɛ i n'a fɔ a farila fini de a bɛ taa diɲɛ yɔrɔ dɔ a b'u wale ɲuman dɔn a b'u fo a bɛ gɛrɛ u la président Assimi an bɛ fɛ e ka kɛ Nelson Mandela ɲɔgɔnna ci de président Assimi an bɛ fɛ e a ka fɔ k'e ɲɔgɔn tɛ Afrique président Assimi an bɛ fɛ a ka fɔ k'e de ye Mali fierté ye président Assimi an bɛ fɛ i ka fanga ka ɲa de mais fɛn mun bɛ ka kɛ a bɛ k'i ka fanga jasi de a bɛ ka nege bɔ mɔgɔw de la France b'i nɔfɛ CEDEAO b'i nɔfɛ Union européenne b'i nɔfɛ front kirelen bɛ fan bɛɛ i ka base n'o ye force de changement ye o mɔgɔ tilancɛ bɛɛ bɛ frustration na président Assimi o bɛ nin de kɛ bon e bɛ bali mun na i nege bɔlen mɔgɔ la wagati min na o bɛ tentative daminɛ o la o bɛ président caman bin tan de
Imai Aïdara fana bora ka kuma bon ne kuma na wati na ko ne be place ni de la ou be ko ne be ka fɛn dɔ de sɔrɔ bon mɔgɔw de baw kɛrɛfɛ minnu be ka ni mɔgɔw ko do ɲɔgɔn na wallahi o de be ka kɛ bon mɔgɔ be mɔgɔw jigila tigɛ ala be jigila tigɛ si ma ne yɛrɛ jigila tigɛra n tɛna n da don la mɔgɔ caman dere ka jigila tigɛ mɔgɔ caman déçoilen do mɔgɔ caman diminen do président Assimi n tɛ ɲuman ye fanga ma ima ibe ka bina ɲɔgɔn na si de la ibe ka nana ka be bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fo ka ɲina ka RPM kɔ RPM 80% bɛɛ ibe ka kɔ bila i ka base ye mun i ka base ye o di ni ka base bila ala b'i bila filiw de la sari i b'a dɔn ni ko daminɛ ni ye janfa dɔ la ala b'i bila ka ko kɛ mun b'i goya mɔ adamadenw ye o ma kɔrɔbɔ diɲɛ yɔrɔ si ala ko ye tiɲɛ de koyi sɔrɔsiw aw tulo bɛ na ala ko ye tiɲɛ de koyi M5 de bɛ taa sanjikɔrɔ wɔsi kɛ o M5 ne seko tunkara b'o la ala ye bokum b'o la bɛɛ le cerveau b'o la ani an ka mɔgɔ caman b'o la hali n'a ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɔra ka taa kɛrɛfɛ a caman fana tɛ mali jugu ye dɛ caman ta ye tɛgɛ daga ne tɛ mɔgɔ la mun bɛ se ka kɛ Assimi fɛ ka tɛmɛ ne kan sanuko tɛ wariko tɛ sabula i ye mun da Faransi kan ne seko tunkara tɛ Faransi fɛ i ye Faransi gɛn ne b'i fɛ koyi Assimi mais ni ne ma nin bɔ ne ma bɔ ka nin tiɲɛ nin fɔ e ɲɛna e ka bɔ ni fili kɔnɔ na e bɛ bin ne bɛ bin Mali bɛ bin Afrique bɛ bin Afrique bɛɛ ka espoir ye e de ye bi mais i taabolo man ɲi tiɲɛnikɛlaw bi kɛrɛfɛ minnu bɛ ka mɔgɔw ni mɔgɔw kun kɛrɛ ɲɔgɔn na ne y'a kuma fɔ waati la kuma na mɔgɔ minnu b'i fɛ o wale ɲuman dɔn preuve ye jumɛn ye mɔgɔw de bɔra sanction kɛra Mali kan don min na mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ko force tɛ changer ma ka bɔ le 14 janvier que Assimi kisi intervention militaire ma le 14 doni malien kuma bɔ CEDEAO kun bɛ taa daraka min fɔ Kati fuga foyi t'a la hali Irisiw kun tɛ se k'o kunbɛn jama mun bɔra sinon Irisiw k'a fɔ ko Irisiw bɛ yan ko de bɛ k'u bali ka na o tɛ dɛ bila u bɛ na awa Irisiw bɛ yɔrɔ min u b'o yɔrɔ fɛngɛ u bɛ taa an bɛ bali mun na o ye Mali fankelen minɛ parce que Irisiw tɛ yɔrɔ bɛɛ la o ninnu bɛ se ka wuli dɔrɔn ka taa Mali yɔrɔ dɔw minɛ mais minnu t'a kɛ parce que u b'a dɔn n'u ko k'u b'a kɛ dɔrɔn mɔgɔw de bɛ bɔ awa su bɛ caya u yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲina ko la o siranya dɔrɔn de don dɛ aw ka cɛya tɛ awa aw ye fanga in an tan ka bɔ kunkolo la ko nin y'aw sɔrɔsiw de ka fangaw ye aw mɔgɔw de bɛ tugu aw kɔ aw tɛ mɔgɔw bonya ka mɔgɔw faraw kan ka hakilinataw jagabɔ n'aw ma baara kɛ n'o ye aw bɛ bi mɔgɔ dɔw de sara misiridaw la hey i ma Aïdara n'a ka amisardini ye san 30 bɛ ɲɔgɔn bolo parce que Aïdara ye amisar bonya de a ye wale ɲuman dɔn de ɲɛ tɛ Paul Kagame la Paul Kagame Rwanda président a ka jeunesse minnu ni faso ka d'u ye président yɛrɛ de bɛ bɔ a ka palais la ka taa te minnu ye u ka gɛrɛnw na anw bɔra le 14 janvier hali président Assimi ka anw wele k'an ka mɔgɔw fo o ma kɛ ne mun yɛrɛ ye Faransi kɛlɛli yɛrɛ révolution na parmi la jeunesse ne yɛrɛ mun y'a kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ka ni di Amérique marche fɔlɔ min kɛra anw de fɔlɔ k'a ba la France ne ka bɔ yan ka taa Mali la bonya kelen ma da ne kan ne taara mɔgɔ jumɛn ne ta k'a bɛ ne libu diɲɛ bɛɛ ɲɛna aw sigilen aw ma foyi bɔ a la peuple de ne sauver hali aw ma reçoit o bɛɛ kɛra ne la o président Assimi tu sais jigilatigɛ bonyana fanga in na ne tɛ se ka kuma mais ne bɛ dugawu di ne tɛ fɛ dangali tɛ quoi mais ni mun kɛra n'a ma fɔ mɔgɔ tɛ bɔ jɛmɛfɔri la ka t'i kɔnɔbara fɔ président Assimi aw bɛ erreur ba de la aw ka fanga in janfa ka ca kɔnɔ erreur ka ca kɔnɔ awa n'an ma erreur in bila le temps montre bɛ ka tourner dɛ le temps passe vite a bɛ bali mun na dɔrɔn a bɛ a ye bɛɛ y'aw kɔ bila ne tɛ fɛ o de ka kɛ bilahi mɔgɔw déçoilen don n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna aw bɛ ka bɛɛ bisigi ni mɔgɔ min y'aw critiquer dɔrɔn o y'aw jugu ye o donna ka jugu ka lisi la aw b'a kɔfilɛ laban in na a bɛ bɛɛ kɛ jugu ye laban in na Aïdara aw kan ka Aïdara fo Aïdara i ni hɔrɔnya Aïdara i ni yɛrɛwoloya Aïdara ala ka barika don i la Aïdara wallahi a ye tiɲɛ de fɔ bilahi Aïdara i ye tiɲɛ de fɔ i bɛ taa sɔrɔ nafiki dɔw b'aw kɛrɛfɛ minnu bɛ ka fɔ Aïdara kuma ka nin fɔ parce que nafiki ye fɔlɔ-fɔlɔ ye mɔgɔ jumɛn ye anw yɛrɛ camarade de l'étude dɔw bɛ yen olu taara aw kɛrɛfɛ olu k'aw bilasira olu ye place ni sɔrɔ u bɛ tuluji dɔɔni mɛ aw kɛrɛfɛ olu de kɛra problème ye olu de b'an ka vidéo tigɛ a musolakaw k'an ka vidéo tigɛ Segu Tunkara nin fɔ yan fɛ karisa nin fɔ yan fɛ karisa taara wari minɛ yan fɛ ka bɛɛ n'aw bila ɲɔgɔn na fanga in aw kelen ka cɛya tɛ n b'o fɔ a ɲɛna sɔrɔsi fanga tɛ dɛ aw kelen ma i bɛ ka gɛn an bɛɛ d'a gɛn ɲɔgɔn fɛ maaw nana dɔrɔn a y'a essayer ka hali an ka mɔgɔ 10% t'aw kɛrɛfɛ quoi a y'a inclusivité modèle dɔw kɛ inclusivité tɛ hali lahara inclusivité tɛ n'an bɛɛ ka fara ni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan don ala tun tɛ jahanama da mɔgɔ jugu minnu ye Mali janfa olu de ka ca aw kɛrɛfɛ ni mɔgɔ ɲumanw ye n bɛ segin a kan n bɛ ka kuma in fɔ n tɛ ka fɔ k'a ka Assimi mangoya mɔgɔw ye
Ou bien des fois, ah, c'est vous trouvez pour Assimi contre là. Assimi m'a boy contre là, oui. Assimi mbe qui sauvé. Jiwoyo de beka ta ani Assimi, c'est vous trouvez beka Assimi sauvé ka boy Jiwoyo de boulot. Assimi ni kalo flake ni ma changé billahi tallahi. Iere ba yesa be bibla. Na ma ke ka shibon teke kono. Net kuma do be net na fo vidéo sans flala. Même mon fina, fangate ina fo kone ben sine. Normalement, ni koko beke forte changement mogo de kangala si. Aw non be je ka décision ta ñoo fe ma on jatile taw e ma magoro ka bule magoro be ka video manu bunya ne yere mogo bu yere faaw yi aw te ka ça dit que ante ka keko fewere la quoi ambe ka ke faso de koso mais mogo be ka yere fa faso yi ado ay ça ado yi mais mogo jugu mogo mun te faso fe ol de be ka yele aw krefe ol de lafiale ba aw krefe bi ka tima mun te faso fe ol de torolimbe ani munu yere liti ke ñogo fe ni musula ka bula no li placé doni sura au krefe olu fana tara kaun de ke mogo jugu ye samno moi j'ai été victime aw ye coup d'état folom ke ne sugu tungara de boraka aw supporter ay banda o gen domina ne de boraka nenne ni kun ka ko be kun mais ça va que la dimentara dron tara da sura ka ena hali sina bana ben tantila ako kat sera ka transition fait mun fa do ngoni akira jira kan tada madin abeka bon ni be faso kanu ni bo mo wala ay exemple ta dron ngate Paul Kagame la aka jeni munu ba fa beta teminu abu wala a bebla wo bela ma o di sikilembe ay dara mata fo sisa ay dara a raison bon ne be ka ke ay front créer fambe awasimi urgemment ay ñogo ñeko ya aka changement do aka ko la désormais na be décision ta ko la aka force changement mo wuli na ma barake no logique asimi fanga billahi habibi na ma barake ni force changement en toute sincérité jelatige koko ni jelenya ta kono ala te baraka do ala ko tiendi ko yasimi fanga inte surasi fanga ide fanga ni surasi ni civiliga fanga di modo be olu manipuler la ku bla ka fotoro ko surasu ambe surasu drone ko mais mogo de munu be ka fo on dabara de RFI bi on dabara de Fana 24 bi on dabara da to e kera Afrique sunjatai e na fora ka on jati dinde seulement fona bon bebe ka bo bonite signuma de fangama bon ibe ka tana M5 kirira chane ka ibe ka ge bon une fois que mogo tira fangala ka ce niveau do la hani fani ba fo mogo shiti la mebli ibe ka e ko beke ka kashi bego ko ay kanti fe ko taka yere ni bon ni aidara ni kuma mun fo makorombe yele de la ka salon ngono tam aidara ya sauver de parce que ni aidara fana mani fo sur la même mun to dira ko ka dossier nte kono olu fana ba fo ka aidara yolu janfa ba aidara ye barga deni président simi aidara la jedro aidara ka exemple la jedro e mago te ka boli mo ko jamabe mo ko mi ko e yere kangi yere ka audition yere ka feke créer ka public créer o ye join e ka branche politique o ye force de changement ni munu be ka kuli no fait molu jatile te halu te bunya on ne be boka kuli ka sandi ko washike awani ya France be sranya jamana chama be sranya parce que en force de changement mo de be ka wuli kan jode na on te billahi samba so yawge mo fanga te gashido fanga beta ay mo wala ñu mon don doni aka gere mo la ani mo ka kuma ne ga ni kuma u ba transformer ka nyefo nyana mais ala ka tien bangi ne be ka o sauver l'état billahi aw ka saray may na ma saray bla be bi ay ni vidéo ngarde président simi à partir d'aujourd'hui décision fait beta force de changement impliqué là iranio de ke venezuela yo de ke cuba yo de ke olu registre awani mo ke sra flat tagama mun baw bulu ko mo jugu mun ko ambe fambe kelen ambe te kelen ko halla harambe te kelen awa ibeka bina wala ima ibeka tarakata jugu fara ngonga ka ay nyina ka rpm kelen ne klara ka ta fara M5 kan ka bi tana do sekera chamana awa ifana ka ko bo sira de kan dendo wala de be ibe ka goye I fanga ibe ka negi bo bela ne bi fe ne bi kila somi ne be ka solution dima parce que ne te fait I kala moluya ne te fait don dola africain be ka kashi ke ko do yeso mais ibe sra mun kan ni ma changer Francis sago sra di ni ala sago I sago aywa ni le chiga mu mebulu ka nyafo o bela jele na ay ni bela jele ko fe ne ma se ka mu famia abina fo ni surasi nunu be mu malua nu ire ka la fasa bagaudi ou bien ou ka sran ou bien complexe de don tubabu munu be ko critiquer wa ne ma famia Paul Kagame na ka genou ou be temi munu nga défend jamana be anga moko ka bo le 14 janvier oluma reçoit hali président ko reçoit ko fo make faso dénuement fin be ka be ka faso défend
bilahi il est très rare iku ye président kɛrɛfɛ on a on de kan ka affichage kɛ ma garanti afficher la ne ere ka jamana den do ye activiste do ye ere président ye eni la fasabagaw cɛ ka ja ko jɛgɛ jala ni baji o tɛ fɛn ɲuman ko président sini il faut que ne ka ni défaut ninnu fɔ i k'a corriger parce que ne b'i fɛ i b'a ye sa nɔ nafigini dɔw bɛ bɔ i m'a ye segu bɛ k'i la gosi ne tɛ k'i la gosi ni ye nin kɛ juguya ko ye n'a y'a kɛ ko mɔgɔ min y'a ladi ko mɔgɔ min ye désaccord dɔɔni yira o la k'a b'o bila ka jugu lisiw la a bɛ bali mun na a bɛ jamana bɛɛ bilali aw contre la parce que beaucoup d'entre vous sont allergiques aux critiques an bɛ ka critique constructive de kɛ parce que an bɛ fɛ a ka ɲa de mun man ɲi an bɛ k'o de fɔ an ɲɛna awɔ an bɛ ka solution de fana fɔ an ɲɛna a ye gɛrɛ force de changement na ni force de changement ka baara kɛ wallahi vous n'avez pas le choix ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na n'an m'a kɛ fanga in bɛ bi an tɛ fɛ fana ka bi bɛ ka tiɲɛ de fɔ a tɛna fɔ fana ko menace don dɛ ko an bɛ ka mɔgɔw la wuli contre la o tɛ non hakɛ ye tiɲɛ de wallahi ni adamadenw tɔɲa ala b'i tɔɲɛ ni adamadenw janfa ala bɛ fɛn mɔgɔ bila mɔgɔ fana b'i janfa anw tɛ fɛ o de ka kɛ carrément man ɲi dɛ awa ala k'o ye tiɲɛ de président Assimi ala sago i sago an ŋa ni wɔɔrɔ de f'i ɲɛna ala ka hakili ɲuman d'an ma c'est à dire que a kana kɛ k'a bɛ maloya ni anw ye a yɛrɛ dabali bannen don tɔw bɛ fierté kɛ n'u ka activistes ye aw bɛ maloya k'aw afficher n'a ka activistes ye o yɔrɔ y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ bonya tan kan hali dɔɔni prise de décision bɛ kɛ an tɛ bɔ a kalama i ma Sékou Touré mɛnna fanga la i ma jamana caman fɛngɛ la parce que u n'u ka force de changement ni baara kɛ mais mun b'aw kɔnɔ a y'a bila o ne ka conseil ye ala ka hakili ɲuman d'an ma